Sirfla Jabarako sanfɛ nin waati sariya bulon kɔnɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ye layiru min ta aw ye an ka sigi tɛmɛnen ka sabu kɛ kasoladenw hinɛ bɛ kɛ kasoladenw na n'a bɛ fɔ o ma ko grâce présidentielle. O grâce présidentielle ale ye jumɛn ye ni o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye kasoladenw na. Cakɛda min sigilen don jamana kɔnɔ min ka baara ɲɛsinnen don kasodenw la kɔlɔsili ma ni o ye la direction nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée an n'ale ɲɛma an delila ka masala ka tɛmɛ mais bi an nana sigi hakilina min kɔnɔ le thème du jour grâce présidentielle. O grâce présidentielle fɛn o fɛn b'a la ni anw t'o dɔn ni ala sɔnna jɛmukan sigira aw de kama walasa ka se ka aw kunnafoni ka aw bilasira cogo min na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana sariya bolo cogo la jamana foroba cakɛdaw ka baara dɔn cogo la. O la bi ni ala sɔnna min ye grâce présidentielle ye a kɔnɔna ko an n'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye bi walasa ni aw wulila ka bɔ aw ka jabaraw ɲɛma nin waati n dalen b'a la a tɛna maa wɛrɛ si ɲininka k'a fɔ grâce présidentielle mun de don nafa jumɛn b'a la gɛlɛya jumɛn bɛ a kɔnɔ bi. O la ka an bisimila sariya bulon kɔnɔ walasa ka se ka anw kunnafoni la an ka maa welelen o ye monsieur Ibrahima Tunkara directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée ale bɛ an bolo kɔrɔ bi. O la aw bisimila sariya bulon kɔnɔ nin sanga in kɔnɔ. Monsieur le directeur bisimila. A bɛ fɔ min ma ko grâce présidentielle ale yɛrɛ ye mun ye? Qu'est-ce que la grâce présidentielle? Cɛ ɲininkali diyara n ye. Grâce présidentielle i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na o ye hinɛ de ye. Hinɛ mun ni jamanakuntigi b'a ta ka ɲɛsin an ka kasoladenw ma. Hinɛ mun don an ka sariyaba n'an b'a fɔ mun ma constitution o yɛrɛ de y'a fɔ ko grâce ko a bɛ président dɔrɔn de ka yamaruya kɔnɔ. Mɔgɔ fila tɛ se ka hinɛ in ta ka ɲɛsin kasoladen ma ni président de la république tɛ. A bɛ kɛ wagati jumɛn na ni a bɛ kɛ mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ minnu kasoladen minnu condamné na ka f'u ka kiiri kɛra ka ban olu de bɛ don grâce kɔnɔna na hinɛ bɛ se olu de ma mais minnu ka kiiri ma kɛ ka ban hinɛ tɛ se olu ma. Donc kuma lasurunyana hinɛ de don k'a lasin an ka kasoladenw ma. Monsieur le directeur kɔrɔfɔ in a diyara n ye kosɛbɛ. An b'a fɛ ka min dɔn a kɔnɔ o de ye tɛmɛsira jumɛnw bɛ a la yala est-ce que commission dɔ sigilen don ni o bɛ baara in labɛn ka se jamanakuntigi ma an b'a fɛ ka tɛmɛsira ninnu bɛɛ lajɛlen don a la procédure. Commission ni sigilen don parce que jamanakuntigi tɛ kasoladenw dɔn mais an ka sariyaba ko k'ale de ka baara don mais fo technicien minnu ye anw ye anw de kan ka baara dɔ kɛ fɔlɔ k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ se ka proposer président ye pour ka grâce las'uma. O de kama décret bɛ yen nɔ a bɛ depuis 1982 mun b'a fɔ grâce ko in bɛ ɲɛnabɔ cogo di. O décret in de bɛ commission dɔ sigi sen kan commission mun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba ka grâce baara kɛ mais yanni commission ka réuni ne ka direction de bɛ baaraba dɔ kɛ fɔlɔ parce que anw de bɛ liste dɔ bɔ liste mun bɛ taa commission na. A bɛ kɛ cogo min na pour que ka procédure faamuya ni grâce wagati sera ne en tant que directeur national mɛ ci sen ka kaso bɛɛ directeur ma kaso 60 de bɛ yen sisan fɔlɔ la 59 kun don mais Keɲoroba dayɛlɛ la pour le moment donc on peut dire que kaso bon 60 de bɛ yen nɔ donc bɛ ci bila ka taa se a kaso bon 60 bɛɛ ɲɛmaw ma k'a f'u ye a ye a ka grâce lisiw a y'a bila ka na mɔgɔ minnu bɛ se ka don grâce la olu fana u ka kaso bon yɔrɔ la commission dɔ de b'olu fana bolo n'an b'a fɔ o ma ko commission locale baara mun a tɛ kɛ kunfɛ dɛ o commission locale la procureur b'a la préfet b'a la an ka kaso bon régisseur b'a la olu de fana b'u sigi k'a dɔn kasoladen minnu ni grâce ka ca grâce ka kan donc o lisiw de bɛ na ne ka direction na yan ni anw b'a centraliser. Donc kaso bon 60 bɛɛ b'i ka kasoladenw tɔgɔ bila ka na k'a fɔ anw ye ninnu de proposer ninnu de ni grâce ka kan. Donc n'a nana se ne ma ne fana ka direction na walasa baara ka kɛ baara sɛbɛlama ye ne fana tile bɛ ka commission sigi sen kan commission mun bɛ centralisation kɛ ka wuli tuguni ka taa fɛsɛfɛsɛli kɛ pour que an kana fili grâce kɔnɔna na n'an tilal'o baara bɛɛ la tuma min na an bɛ sɔrɔ ka an ka ministre saisi
n'o ye ministre de la justice ye ni o lisi ye ministre de la justice bɛ sɔrɔ ka présidence saisi o la commission bɛ sɔrɔ ka a ka réunion kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu ni grâce ka kan ani minnu ni grâce ma kan c'est pour dire que anw minnu ye kasobon baarakɛlaw ye anw bɛ liste de proposer parce que kasodenw b'anw de bolo donc anw de b'u dɔn donc anw de bɛ liste bɔ ka proposer commission ye mais commission de kɔni b'a fɔ mɔgɔ minnu n'a ka kan minnu n'a ma kan n'o bɛɛ banna tuma na président bɛ sɔrɔ k'a ka décret signer voilà. walawalali a diyara n ye monsieur le directeur o kɔfɛ sisan i da sera ma k'a fɔ ko maa min tɛ a ka kaso jaabi dɔn maa min ma kiiri fɔlɔ ko o tɛ se ka grâce a bénéficier n'o ye hinɛ ye walima makari ye mais kɔnɔnanenw na mɔgɔ minnu kɔnɔnana n'u b'u ka kaso jaabi dɔn ka ban est-ce que o bɛɛ lajɛlen ni a ka kan walima maa dɔw bɛ tɔmɔ critère dɔw b'a la critère de sélection dɔw b'a la minnu ni a ka kan. I ka ɲininkali diyara n ye kunfɛ baara tɛ dɛ parce que grâce d'abord an ka sariya b'a fɔ grâce bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ mun ka jugement kɛra ka ban kiiri tɛ yen tuguni ça veut dire quoi hali ni tribunal y'i ka kiiri kɛ ni kiiri ma bɛn i ma n'i ye appel kɛ i tɛ se ka grâce ta hinɛ in bɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ min ka kiiri banna o dayɔrɔ t'i la tuguni a tɔ ye jamana kuntigi de ka hinɛ i la mais olu mɔgɔw fana kɔnɔ bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ parce que minnu b'a sɔrɔ an b'u sugandi de ne de b'a fɔ tuma bɛɛ n ka prison de régisseur ye a ye ni mɔgɔw bɔ a la a ye ni mɔgɔw k'a la ça c'est pour que désordre kana kɛ ko kɔnɔ parce que n'an m'a ko ni hakili bɛn a tɛ ɲɛ an bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ parce que faut pas que an ka to k'an bɛna hinɛ mɔgɔw la a ka k'an bolo ko wɛrɛ ye o de b'a kɛ n'an b'a daminɛ tuma bɛɛ an b'a fɔ ko bon ni infraction bɛ yen nɔ a kana olu kala par exemple infraction dɔw bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛ digi bɛɛ la n y'a fɔ minnu bɛ an ka musomanin fitininw ka bew kan n'an b'a fɔ olu ma ko viol olu ka ninnu filɛ nin ye anw yɛrɛ bolo olu ye mɔgɔ ye vraiment u ka kɛwale mun don ani hinɛ ma kan ani mɔgɔ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa sow dakari ka mɔgɔw faga ka marifa ci mɔgɔ la k'u ka moto minɛ ou bien ka taa mɔgɔw dalen sɔrɔ so kɔnɔ k'u faga olu mɔgɔ ninnu an bɛ a kɛ cogo bɛɛ la walasa olu kana bɔ k'a kɛ kojugukɛla baw an b'a kɛ cogo bɛɛ la walasa hinɛ kana se olu ma walasa olu ka to kaso kɔnɔ u ka prison kɛ donc c'est pour dire que chaque fois n'an bɛ grâce kɛ an bɛ mɔgɔ dɔw de ta an b'a fɔ n k'olu t'a la hali an bɛ se k'a fɔ fana k'a fɔ ko minnu ye grâce sɔrɔ i ko salon an bɛ se k'o fana fɔ an fɔ minnu ye grâce sɔrɔ salon olu an t'olu don a la ɲina mun na pour que bɛɛ ka grâce sɔrɔ parce que faut pas que a ka kɛ i n'a fɔ an bɛ dɔw de woloma k'a bɔ dɔw cɛ la o man ɲi o n'i bɛ baara kɛ i ka baara kɛ ni jɛlenya i k'a kɛ ni tilennenya o de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ de ye kelen bɛɛ de n'a ka kan a dagalen tɛ jamanakuntigi k'a fɔ san o san n bɛ mɔgɔ in de ye n bɛ grâce di nin de ma n tɛ grâce di nin ma an y'a ye wagati tɛmɛnenw na mɔgɔ dɔw bɛ yen san o san ni grâce bɛ kɛ olu mɔgɔ kelenw de b'a la donc o de la anw y'a ye an ko bon o tɛ ko ye ko mun bɛ se ka continuer f'an k'o dabila o de y'a kɛ an b'a fɔ au moins grâce président ka hinɛ a ka se kasoladen bɛɛ ma wagati ni wagati donc an b'an ta o critère ninnu de fɛ k'a kɛ kunfɛ baara tɛ. Monsieur le directeur o diyara n ye an ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la mais o kɔfɛ an b'a fɛ ka min dɔn o de ye grâce san kɔnɔ kɛko kelen de wa walima a bɛ se ka caya ni siɲɛ kelen san kɔnɔ an b'a fɛ ka i k'an bilasira le nombre de fois par an. n bɛ se ka mun fɔ la grâce yɛrɛ tun dabɔra an ka indépendance wagati ninnu la 22 septembre parce que o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔn ye o ye nisɔndiya don ye donc président tun b'i ta o don de fɛ ka hinɛ lase mɔgɔw ma mais an nana ye avec le temps k'a fɔ n'an ka bɛ grâce kelen kɛ san kɔnɔ tiɲɛ na a ka gɛlɛn parce que kasoladenw bɛɛ cayala kojugu ka ca jamana kɔnɔ président ka hinɛ n'a bɛ se ka kɛ wagati caman o de ka ɲi nɔ parce que an bɛ dugu silamɛ dugu de la donc o de kama an bɔra 22 septembre kɔnɔ n'o y'an ka indépendance don ye ka essayer ka grâce lase an ka nisɔndiya fêtew bɛɛ ma donc o de la hali selibaw la an bɛ an miiri ka hinɛ lase an ka détenus ma pour que u fana k'a dɔn ko seli ko donba de don an ka fêtiba fɛn fɛn bɛ yen hali sɔrɔdasiw ka fêtiba n'an b'a fɔ ko 20 janvier an b'olu donw bɛɛ ta walasa an bɛ se ka grâce kɛ don min na
grâce ke o don na ka se an ka kasola do mo donc amé wati mine ko sisan ne bi se ka fo folo la grâce ku yeshin kelen ni mais amé do mine ko bi sans yɛrɛ kɔnɔ an bɛ grâce kɛ an bɛ se ka taa fo siɲɛ 4 na grâce la mais a bɛɛ bɛ kɛ fêtew de kɔnɔna na donc on peut résumer que chaque année sisan grâce ɲɔgɔnna 4 an b'o de kɛ san kɔnɔ. O diyara n ye an b'a fɛ k'a dɔn san 2020 na 2020 an b'o la sisan mais min ye san 2019 min tɛmɛna 2019 mɔgɔ hakɛ joli sera ka grâce présidentielle ni o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye mɔgɔ hakɛ joli sera k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N bɛ se ka jaabi min fɔ o la san tɛmɛlen mɔgɔ 689 689 o de grâce sɔrɔ Mali kɔnɔ jamanakuntigi hinɛna olu de la mais grâce fana ye fɛn dɔ ye il faut que n k'o yɔrɔ fana fɔ grâce ye nasuguya 2 ye grâce totale o bɛ yen ani grâce partielle grâce totale ye mun ye jamanakuntigi b'a fɔ n hinɛni la a y'a bila a ka bɔ i bɛ bɔ o yɔrɔnin bɛɛ o de ye grâce totale donc san hakɛ fɛn fɛn bi ka na jamanakuntigi b'a fɔ k'ale jɛra a bɛɛ kɔ i bɛ bɔ o ye grâce totale grâce partielle ye mun ye a bɛ dɔ bɔ i ka kaso san na ni i bɛ kaso la san 20 a bɛ se ka san 3 bɔ a la a bɛ se ka san 2 bɔ a la o bɛ ye hinɛ de ye dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ka kaso tɔ ye san 2 ye a bɛ san 1 bɔ a la a tɔ bɛ to san 1 o bɛɛ ye hinɛ ye donc anw bɛ san tɛmɛlen la an y'a fɔ cogo min na an ye mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 89 o de ye grâce nin sɔrɔ jamana kɔnɔ an ka kaso bon 59 na parce que salon kun ye 59 mais anw ta ni a ma ca n'i y'a ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ ko k'o bɛɛ o tɛ foyi ye parce que n'i y'i ta jamana wɛrɛw fɛ an kana taa yɔrɔ jan an ka Sénégal lajɛ Sénégal ye nɔ jamanakuntigi san kɔnɔ ale bɛ mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna de bila grâce la mais an bɛ mɔgɔ 600 la parce que an b'a dɔn an ka jamana ye jamana ye an tɛ se ka kulonkɛ kɛ bilali ko la o de y'a kɛ an b'a fɛsɛfɛsɛ anw ta man ca halisa. mais o baara ninnu kɔnɔna na ni a bɛna i da sera faranfasi yɔrɔ 2 ma n'o ye grâce totale ani partielle bon ni maa min ka condamnation ma se san 3 ma est ce que o tɔgɔ bɛ se ka y'a lisi la. i ka sariya ko mɔgɔ nasuguya bɛɛ bɛ se ka grâce sɔrɔ mɔgɔ kasoladen nasuguya bɛɛ mais condition kelen de don i ka kiiri ka kɛ ka ban pepewu sinon i ye fɛn fɛn kɛ i ye bengani kɛ o i ye fagali de kɛ o i ye sonyani de kɛ o i ye fɛn fɛn kɛ i ni grâce ka kan mais anw de bɛɛ yan en tant que technicien anw de b'a fɔ nin hinɛ in kɔnɔna na ko dɔw bɛ yen an ka jamana tɛ sɔn a ma dɛ e k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ faso nafolo ta ka faso nafolo dun ka k'u sago ye ne bolo ko ɲɛnama tɛ k'a fɔ k'an bɛ président bila ka grâce signer ka hinɛ lase olu ma parce que faso ta de don bɛɛ de ta don e kelen mana wuli k'e b'o ta k'o dun k'o k'i sago ye juge y'u ka enquête kɛ ka na e minɛ k'e bila kaso la ko président tilala ka na hinɛ e la k'e bila mɔgɔw bɛ se k'a fɔ a bɛ ɲ'a fɔ wari dun tɛ ko ɲuman ye jamana kɔnɔ a bɛ fɔ faso wari dun tɛ ko ɲuman ye jamana kɔnɔ o de b'a to an b'a fɛsɛfɛsɛ an b'a fɔ tiɲɛ don grâce président ka pouvoir don mais il faut k'an k'a fɛsɛfɛsɛ an k'a dɔn dɔ ni grâce ka kan an k'a dɔn dɔ ni grâce ma kan i bɛ mɔgɔ dɔw ye k'a fɔ tilegan dere fɛ u bɛ wuli ka marifa ta ka taa ci mɔgɔ la k'a faga bɛɛ ɲɛna est ce que o mɔgɔ modèle n'a fɔra ko ka hinɛ o la hakili bɛ sɔn ma an ka jamana yɛrɛ tɛna sɔn o hinɛ nasuguya ninnu ma donc an tɛ grâce k'an kunfɛ. o yɔrɔ in ka to o minɛn kɔnɔ toujours monsieur le directeur min ye a bɛ fɔ maa dɔw ma an ye cour d'assises dɔw an sigira ka a dɔw lajɛ a fɔra ko dɔw bɛ yen nɔ ko ni fagali ka kan les condamnés à mort bon hali ni a y'a sɔrɔ an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ a fɔra k'a ka kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ o cogo la an ka ni jamukan nin dara min kan cour d'appel an ye cour d'assises yɛrɛ ta spécialement ka jamukan k'a kan mais o maa minnu fɔra ko k'u faga selon la décision de la justice est ce que o tigilamɔgɔw fana yamaruyalen don tɔgɔ ka ye grâce présidentielle la. mais n y'o de f'i ɲɛna sariya gɛlɛyara cogo cogo sariya de don Mali sariya ko grâce bɛɛ n'a ka kan donc hali n'a fɔra k'i kan ka jɔ k'i faga ko grâce bɛ d'i ma n'a fɔra k'i bilala kaso la kalo 6 grâce bɛ d'i ma san 1 san 2 san 20 mɔgɔ nasuguya bɛɛ ni grâce ka kan mais n y'a fɔ cogo min na anw minnu b'a baara kɛ
on débat politique bla en place on ne b'a jateminɛ k'a fɔ ni kɛwale mun kɛra jamana kɔnɔ an kan k'an kɔlɔsi parce que ni mi farati grâce la a bɛ kɛ ɲ'a fɔ kojugu yɛrɛ tɛ donc o de kama mɔgɔ dɔw bɛ yen an b'a fɔ président ka hinɛ a tɛ se olu ma abada voilà sinon bɛɛ n'a ka kan sariya y'o de fɔ bɛɛ ni grâce ka kan mais hali n'i condamné na k'a fɔ k'i kan ka faga grâce dɔ bɛ se ka k'i ye o grâce ye mun ye sisan président bɛ se ka hinɛ la mais i tɛ bila a bɛ se k'a fɔ bon ni tigi tɛ faga mais a b'a si kɛ kaso la o fana ye grâce de ye parce que i ye mun fɔ peine de mort o kɔrɔ i b'i jɔ de k'i faga mais président b'a fɔ n bɛ hinɛ i la a kana jɔ k'a faga mais a k'a si kɛ kaso la a tɛ bɔ fo ka taa se a sadon ma o fana ye hinɛ nasuguya dɔ ye. Monsieur le directeur ni perepelatigɛw kɔni diyara n ye kosɛbɛ mais baara o baara n'i bɛ k'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi est-ce que n'i ko k'i ka grâce in baara k'a ɲɛma minnu ye victime ye bi kɛra minnu kan ou bien minnu tɔɲɔna a ko kɔnɔna na est-ce que olu bɛna jɛ n'a ye k'a fɔ a fɔlen ye k'u ka maa minnu y'u tɔɲɔ k'o taara kaso la kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ san 1 a dun fɔra k'a kan ka san 10 kɛ est-ce que n'o tigilamɔgɔ y'o ye kɛnɛma a tɛ kɛ faamuyalibaliya dɔ y'a bolo. O ye gɛlɛya dɔ ye grâce kɔnɔna la dɛ i ka nin kuma ye o ye gɛlɛyaba de ye grâce kɔnɔ parce que mɔgɔw t'a faamuya anw yɛrɛ filɛ mɔgɔ caman b'an critiquer k'a fɔ an bɛ hinɛ dɔw la ka sɔrɔ ne ni hinɛ ma kan mais n bɛ fɛ ka jaabi bɛ di mɔgɔw ma ni sariya kɔni taara an kan ka jɛn n'a ye dɛ parce que Mali sariya de don députéw de y'a voté ko nin y'an ka sariya ye n'o fɔra ka ban a juguyara a nɔgɔyara an ka sariya de don sariya kɛra cogo o cogo an kan k'a bato de constitution o mun b'an ka sariya bɛɛ sanfɛ o de ye grâce ko kuma fɔ yɔrɔ a tɛ se ka tɛmɛ o kan o kɔrɔ ko loi fɛn fɛn bɛ ta jamana kɔnɔ a loi si tɛ se k'a fɔ ko grâce tɛ yen parce que constitution y'a fɔ ni constitution y'a fɔ est-ce que an kan ka kɛ gɛlɛya ye tuguni a kan ka kun an fɛ hali n'a ma d'an ye a kan ka kun an fɛ sariya fana y'o de ye mais tiɲɛ don ni mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na a ye kojugu k'i la f'a kɔnɔna ka bila kaso la après e nana ye ko président hinɛna la bon a ka gɛlɛn i k'a faamuya mais an bɛ mun fana fɔ an ye silamɛdugu de ye o mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o wagati u siɲɛ fɔlɔ de don ka kojugu kɛ ne bolo o mɔgɔ modèle olu ni hinɛ ka kan n y'a fɔ cogo min na an tɛ baara k'an kun fɛ dɛ an b'a lajɛ mɔgɔ minnu ni hinɛ ka kan bɛɛ ni hinɛ ma kan i bɛ taa sɔrɔ kasobon yɛrɛ kɔnɔ dɔw b'an dɛmɛ u ka baara la depuis u dɔnna i b'a dɔn yɛrɛ ko u nimisara u ka kɛwale la est-ce que o mɔgɔ modèle a man ɲi an ka hinɛw la walasa u ka se ka bɔ ka taa baara wɛrɛ kɛ société kɔnɔ o ka fisa n'u tolen kaso la ten k'u ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ mais an fana b'a bila an kunkolo la k'u ye kojugu minnu kɛ u ni minnu bilala ɲɔgɔn na olu fana b'u sigi de ka jateminɛ kɛ donc c'est pour dire que critères caman bɛ yen an bɛ minnu ta en compte o ye partie civile ye o ye victime ye olu t'a faamuya mais ne b'a fɛ u ka an faamuya k'a fɔ Mali sariya de don hinɛ in Mali sariya de y'a fɔ donc anw yɛrɛ k'a fɔ ko an b'a ko kɛ k'a ka d'an ye o tɛ sariya appliqué dɔrɔn de don an y'a ye fana k'a fɔ hali juge an baarakɛɲɔgɔn juge u caman bɛ yen nɔ a ma di mɔgɔ minnu ye mais an bɛ mun fɔ juge ye u k'a faamuya k'a fɔ sariya de don olu ka sariya ka condamneli kɛ u b'u ka baara kɛ k'u ka enquête kɛ k'a fɔ ni tigi jo b'a la ni jo t'a la n'u ko ni tigi jo b'a la u b'o tigi condamné san 10 san 20 san o san u jɛ u b'o condamné mais n'olu y'o condamné ka ban olu ka baara bannen o sariya wɛrɛ de ko ni juge y'olu condamné ko condamnation banna ko jamana kuntigi ko bɛ se ka hinɛ u la mais n'olu ko k'olu mana mɔgɔ min condamné alors que an ka constitution y'a fɔ ko hinɛ bɛ jamana kuntigi bolo olu tɛ bɛ jamana kuntigi ka hinɛ ne bolo o fana ka gɛlɛn il faut que mɔgɔw k'a faamuya ten u ka danna k'a fɔ sariya de ye grâce fɔ a nɔgɔyara o a gɛlɛyara sariya de y'a fɔ mais anw fana bɛ yan pour que ka critère caman ta anw fana bɛ yan an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ mun ni grâce ma kan ne yɛrɛ filɛ nin ye ni fɛn bɛ digi ne na o ye minnu b'an bolo kaso bon na n'u b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ an b'a fɔ ma ko évasion ko ka boli an bolo o mɔgɔ modèle ninnu filɛ ne t'a ɲini abada jamana kuntigi ka hinɛ u la ne ka politique kɔnɔna n t'u tɔgɔ dɔn abada président ka hinɛ na parce que mɔgɔ minnu b'an bolo kaso la n'a fɔra k'u b'a essayer ka mɔgɔw révolter pour k'u ka boli yɔrɔ o tɛ ko ɲuman ye o mɔgɔ modèle est-ce que olu ye hinɛtɔ mɔgɔ ye donc c'est pour dire que an tɛ mɔgɔ bɛ ta en compte grâce kɔnɔna na an bɛ fɛ jama k'u hakili sigi o yɔrɔnin na an b'a dɔn an bɛ mun kɛ an b'a dɔn minnu n'a ka kan ani minnu n'a ma kan
voilà. Monsieur le directeur, an ka jamukan yɛrɛ sigira nin de kama ka se ka jamanadenw kunnafoni baara in a bɛ ka taa sira minnu kan mais i da selen o yɔrɔ ma bolili in a man di maa si o ka sanga sɔrɔ mais est ce que bi n'i ye a jateminɛ maa dɔw bɛ yen nɔ u ma condamné les détenus provisoires mais sariya ye hakɛ mun fɔ i b'a sɔrɔ o tɛmɛna ni o tɛmɛna grâce ko in kɔnɔna na e y'a jira k'a fɔ k'u tɛ se k'o sɔrɔ mais aw bolo bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ walasa o côté in ka se ka bɔ an ka kasobonw kɔnɔna na n'o ye politique pénitentiaire ye. mais n bɛ fɛ ka mun f'i ye o yɔrɔnin na ni i ko détenu provisoire o ye minnu bɛ kasobon na mais u ka kiiri ma kɛ fɔlɔ président ka foyi t'o la o tɛ président ka sira ye dɛ o ye juge de ka baara ye président ta ye u ka condamnation kɛra kiiri kɛra a banna pepewu sinon i ka kiiri ma kɛ président t'a da don la a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna fɛn fɛn ye sariya tribunal ka baara ye a t'a da don a la mais ni condamnation de banna pepewu a bɛ se k'a da don a la mais i ye minnu fɔ détenu provisoire o ye juge de ka baara ye an b'a ɲini juge de fɛ olu de k'o yɔrɔ lajɛ délai mun fɔra détention provisoire la u k'o délai u k'o bato parce que n'u y'o bato a b'a to anw fana kasoladenw bɛ dɔgɔya anw bolo je crois que n da delila ka mago o yɔrɔ la mais anw sigilen tɛ ten parce que détention provisoire ni a b'anw degun kosɛbɛ mun ka d'anw ye kiiri ka kɛ joona a ka ban bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn n y'o de fɔ c'est pourquoi ne yɛrɛ nin semaine in kɔnɔ an bɛ atelier dɔ organiser la ani juge anw minnu bɛ kasobon baaraw kɛ ani juge kan ka sigi dɔ kɛ ka kuma détention provisoire kan pour que an ka fɔ juge ɲɛna a ye dossier teliya mɔgɔw ka condamné walasa kasoladenw bɛ lafiya anw fana bɛ lafiya o ka ɲi Mali sariya ma mais o ni grâce tɛ kelen détenu provisoire da tɛ grâce la an tɛ kulonkɛ ko yɔrɔ la pourquoi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ni grâce lisiw nana di ne ma ni Bamako kasobonba ɲɛmɔgɔ y'a ka mɔgɔw bila ka na ani bole femme musow bɛ yɔrɔ min na ani denmisɛnninw bɛ yɔrɔ min na n'u ye lisi bila ka na ne bɛ commission de sigi u bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na kɛ u bɛ taa Mali tribunal bɛɛ la ka taa lajɛ ni appel tɛ dossier kɔnɔ parce que ni appel bɛ dossier kɔnɔ o kɔrɔ ko e ma jɛ ni kiiri ye mais n'i ma jɛ ni kiiri ye président tɛ se ka hinɛ i la dɛ donc ni appel b'a kɔnɔ président t'a da don a la a b'a jɔ fo kiiri ka kɛ ka ban pepewu a bɛ sɔrɔ k'a da don a la donc an b'o o enquête ninnu de kɛ Bamako dɔrɔn tɛ hali intérieur la an ka dugu o dugu ni kasoladenw tɔgɔ bɛ bɔ yen vérification de bɛ kɛ fɔlɔ ni appel ma kɛ dossier la ni appel ma kɛ dossier la i tɔgɔ bɛ sɔrɔ ka don grâce la mais an bɛ taa ni mɔgɔw tɔgɔ ye grâce la ni hali bi dɔrɔn an ye grâce a réunion kɛra an taara ni mɔgɔ 800 ɲɔgɔnna de ye commission na mais n tɛna an da don détail la mais mɔgɔ 800 ɲɔgɔnna an y'o de ta k'a fɔ olu ni grâce ka kan mais commission bɛ se k'a fɔ ko non mɔgɔ 100 dɔrɔn de n'a ka kan ou bien mɔgɔ 200 dɔrɔn de n'a ka kan commission de bɛ décision ta commission de b'a ka critères dɔn commission bɛ se k'a fɔ karisa ni grâce ma kan a y'a tɔgɔ bɔ a la parce que a ye fagali de kɛ karisa ni grâce ma kan a y'a tɔgɔ bɔ a la parce que a benna npogotigini fitinin dɔ kan karisa ni grâce ma kan a y'a tɔgɔ bɔ a la parce que terroriste don ainsi de suite donc a baara bɛ kɛ ten nɔ de. Ka kɛɲɛ ni hinɛ in nafan ye kasoladenw kan Bamako kasobonba ɲɛma colonel Adama Gindo ni o ye régisseur ye ale fana ye a ka hakilina di nin ko in kan ni o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye kasoladenw na a ye min fɔ an ka jɛn an k'o lajɛ. N tɔgɔ colonel Adama Gindo ye Bamako kasoba ɲɛmɔgɔ ye ne bon grâce présidentielle nafa b'a la nafaba de b'a la ne ye sɛgɛ maa 2,500 ni kɔ o tɛ ban bolo minnu kɔnɔna na a bɛ maa 400 bɔ kasoba yɛrɛ place maa 400 ka taa 400 500 maintenant o kɔnɔna na minnu jugera grâce dira minnu ma a ka ca Ala fɛ u bɛ lafiya grâce ye lafiyaba de ni président tɛ mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka grâce di mɔgɔ ma donc a lafiya ka bon ni jama cayara san o san président bɛ grâce 3 de d'aw ma janvier mars ani septembre donc a nafa a tɛ se ka dɔn ka ban et puis a bɛ kasoladenw fana lafiya parce que kaso kɔrɔ ye min ye correction de don mɔgɔ min ye 103 ye mɔgɔ min bolo n'a taara prison la n'a ye san 1 kɛ ou bien san 1 tilankɛ kɛ ni san 1 bɛ to n'a yafara o ma moi je pense que a ka ca Ala fɛ jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ quoi et puis a ka ca Ala fɛ min bɛ kaso la a ye nafa ye a ka kasola don la parce que
correction ye min ye a y'o faamu et puis lafiya ye min fana a bɛ n'aw faamuya quoi donc grâce nafa a tɛ se ka fɔ ka ban voilà. Mais victime, est-ce qu'il y a des victimes? Bon, victime ka bila o kunkolo la ni mɔgɔ taara kaso la a tɛ taa ka sa kaso la de correction de don maintenant victime ka bila a kunkolo la ale fana bɛ se ka kɛ sini dɔw ka victime ye parce que kaso commission omission i ɲinɛna ou bien i y'a kɛ bɛɛ bɛ se ka don kaso la maintenant dire que ne ye victime ye mɔgɔ min ye kojugu kɛ la a kana bɔ kaso la n'an y'o bila an kunkolo la je pense que a bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛni ye quoi parce que jɛnatigɛ an ye silamɛ de ye il faut ka kan an bɛ yafa ni ko kɛra cogo o cogo hali ni i ka mɔgɔ fagara yafa dɛ parce que ala ko de don mɔgɔ ko tɛ donc victime ka bila o kunkolo la ala ko de don o ka to ala ma et puis je pense que ala bɛ se ka critiquer quoi ka tɛmɛ an yɛrɛ kan voilà. Ni ne ye Bamakɔ kasoboma ɲɛmaa ka hakilina ye o b'a jira k'a fɔ ko nafa bɛ grâce présidentielle la kaso baarakɛbagaw yɛrɛ kan ka kɛɲɛ ni an ka bɛn hakilina ye ni o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye kasoladenw na. n bɛ fɛ mɔgɔw ka fɛn dɔ dɔn grâce ko la c'est vrai que hinɛ de don jamanakuntigi ka hinɛ de don a kan ka kun an fɛ c'est important parce que n y'o de fɔ an ye silamɛdugu de hinɛ bɛ diinɛ bɛɛ la hinɛ bɛ diinɛ bɛɛ la mais n ko ala bɛ fɔ ko ni mɔgɔ yɛrɛ ye ko kɛ n'a jɔra a tigi la ani hinɛ ka kan mɔgɔ mana kojugu kɛ k'a fɔ fili de ye n sɔrɔ depuis ala ye n da ma deli ka nin ko in kɛ fili de ye n sɔrɔ a ye hinɛ na ne bolo o de ni hinɛ ka kan bɛɛ bɛ se k'a ɲini jamanakuntigi fɛ n'i bɛ kaso la k'a ka hinɛ i la o la ni n'a ka kan ale de b'a fɔ ni n'a ma kan fana ale de b'a fɔ anw minnu bɛ kasobon baaraw la hinɛ ka di anw ye dɛ ka da mun kan parce que an ka kasobon falen don kosɛbɛ fo k'a dama tɛmɛ an bɛ don min na i ko bi Bamakɔ kasobonba mɔgɔ 2,000 ni 500 ni kɔ o de bɛ yen Bamakɔ kasobon ma deli k'o jama sɔrɔ fɔlɔ place yɛrɛ t'an bolo an bɛ mɔgɔw bila yɔrɔ min na don o don ala de b'a dɔn juges bɛ mɔgɔ damu bila kaso la an bɛ mun kɛ donc grâce ye solution ye mun bɛ dɔɔni bɔ jamana donc o yɔrɔ de la grâce ka d'an ye o de fana kama an b'a fɔ grâce ka caya san kɔnɔ o de ka ɲi parce que a bɛ dɔ bɔ an ka kasoladenw na mais kasoladen caya o caya a caya o caya o kɔrɔ tɛ k'an bɛ grâce k'an kun fɛ kasoladen cayara cogo cogo an b'a cayali fɛ an b'o degun fɛ ni mɔgɔ dɔw bilali ye grâce kɔnɔna na kasoladen cayara cogo cogo an b'o fɛ ni mɔgɔ dɔw ye ko président hinɛ las'u ma donc an bɛ ko caman de jateminɛ yanni an ka grâce lisi di président ma n'an tilala an ka baara bɛɛ la an b'a di président ma président de bɛ décret signer n'a ye décret signer an bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye an ka kasobonw na minnu kan ka bila olu bɛ bila minnu dɔ bɔra minnu fana ta la kunnafoni bɛ d'u ma mais grâce a ka di kasoladenw ye fo k'a dama tɛmɛ. Monsieur le directeur nin walawalali ninnu diyara n ye ka na se gɛlɛyaba minnu bɛ baara in kɔnɔ nafa minnu b'a la i da sera bɛɛ ma mais an bɛ yɔrɔ min sisan bilasiralikan laban jumɛn bɛ e bolo k'a ɲɛsin maliyɛnw ma nin waati minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ k'a lajɛ jamana wɛrɛw la. yanni n ka n da don welekan na n bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ mɔgɔw k'a dɔn n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ na n ko grâce ni hinɛ n ko baara kunfɛ baara tɛ parce que an ma commission ka mɔgɔw fɔ jɔnniw bɛ commission in na baarakɛyɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ commission in na parce que présidence mɔgɔw b'a la ministère de la défense mɔgɔw b'a la ministère de la santé mɔgɔw b'a la ministère de la sécurité de l'administration territoriale o mɔgɔw b'a la ani an ka direction nationale affaires judiciaires o fana mɔgɔw b'a la donc i y'a faamuya k'a fɔ mɔgɔw ka ca pour que bɛɛ ka na ni i hakilinata ye munna ministère de la santé parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ bana jugumanba de b'u la o bana yɛrɛ kama an kan ka hinɛ o la donc c'est pour dire que kunfɛ baara tɛ alors wele mun bɛ ne bolo ka se mɔgɔw ma encore une fois n b'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na mɔgɔw ka sariya bato sa ni mɔgɔ ye sariya bato bɛɛ bɛ lafiya an kana an jigida foyi kan an k'an jigida sariya dɔrɔn de kan k'a fɔ ni sariya batola jamana bɛ basigi n'i y'a mɛn hinɛ i ma sariya bato de o n'i ye sariya bato i tɛ se hinɛ yɔrɔ ma donc vraiment ni kuma bɛ ne bolo y'o ye mɔgɔw k'a faamuya fana k'a fɔ grâce nin anw ka laɲini tɛ Mali sariya de don mɔgɔw k'an faamuya n'o ye mɔgɔw k'a danna fana k'a fɔ an tɛ baara k'an kunfɛ an b'a dɔn minnu n'a ka kan an bolo bɛ tɔgɔ di jamanakuntigi ma minnu n'a ma kan
an t'olu tɔgɔ di jamanakuntigi ma an bɛ kuma caman mɛn grâce la mais an b'o de fɔ don o don an b'a essayer ka yɛlɛma don an ka baara kɔnɔna na walasa a bɛ kɛ nisɔndiya kɔnɔ an kɔni ka laɲini mun ye an ka baara bɛɛ ka kɛ sariya kɔnɔ laɲini fila tɛ anw na minnu n'a ka kan sariya kɔnɔ an k'a d'u ma k'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ tɛ o de ye an ka laɲini ye n b'a fo k'a waleɲuman dɔn Chérifula télé mɔgɔw parce que a ka nin émission ka di ne ye kosɛbɛ puisque a b'a to mɔgɔw bɛ sariya caman dɔn anw tɛ occasion sɔrɔ ka kuma an ka kuma ma ca kosɛbɛ parce que anw ye sariya mɔgɔw ye anw tɛ sɔn kuma ma kosɛbɛ mais an yɛrɛ n'a ka cɛsiri bolo vraiment an yɛrɛ an y'a faamuya k'a fɔ wagati dɔ la f'an ka kuma pour que jamana kɔnɔ mɔgɔw b'an faamuya aw de b'a la k'an dɛmɛ n'o kɔnɔna na ani cɛ ani baraji ala k'an bɛn a ɲɔgɔn na vraiment a diyara n ye monsieur le directeur sariyabulon kɔnɔ an ka foli bɛ aw ye an minnu sɔnna k'aw ka jabaraninw bila Chérifula TV la nin waati kɛrɛnkɛrɛnna jɛmukan kelen min bɛ sigi aw ye ko sariyabulon o la bi min ye grâce présidentielle ye ni o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye kasoladenw na an ye faamuya sɔrɔ a la mais an ka maa welelen ni o ye le directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée monsieur Ibrahima Tunkara magistrat ale de ye an kunnafoni k'an bilasira nin baara kɔnɔ i n'a fɔ tɛmɛdenw kɛra cogo min na o la an b'a fo dan tɛ foli min na a ye kuma min kɛ ka a kuncɛ ni o de ye an bɛɛ lajɛlen ka sariya bato n dalen b'a la a bɛ fɔ cogo min na maa si kana i sigi k'i hakilila tigɛ k'a fɔ ko e nin tɛ kasoko la kaso ye fili ye mais kaso fana dɔw ka kaso ye dabɔnkama ye a ye min fɔ an k'a lajɛ ka sariya bato ni an ye sariya bato bɛɛ ka sariya bato a bɛ sɔn ka kɛ don dɔ kaso yɛrɛ bɛ sɔn ka langoloya kaso langoleyani o ye anw ka hɛrɛ ye o ye jamana ka ɲɛtaga ye mais n'i ye kaso falen ye filiw bɛ a kɔnɔ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ kaso la fili de don dɔw yɛrɛ nɔ tɛ fɔlɔ parce que n'i ye jamana sariya sen ta k'a lajɛ jamana sariyaw ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la jamana sariya sunba n'o ye constitution ye article 9 alinéa 2 o bɛna fɔ ko maa o maa ni e ma kiiri k'a fɔ ko a gɛnna ka don e la ko i nɔ ye ko ye kɔrɔ i nɔ tɛ fɔlɔ o n'a ɲɔgɔnna caman an ka lajɛ an ka sariya bato ni jamukan kelen sigira walasa k'a se ka aw kunnafoni k'aw bilasira sariya ale baara kɔnɔna na o la an ka foli bɛ aw ye tuguni aw minnu sɔnna ka Chérifula jabara sugandi k'a kɛ aw kunnafoniyɔrɔ ani aw kalanyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen la sariyabulon an b'a fɔ a k'an mɛn waati wɛrɛ